Aiwa aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ fo Mali kɔ ka an b'aw fo danti foli min na k'a fɔ ye ko nin y'aw ka micro trottoir ko nin y'o daminɛtɔ ye tuguni komi an kun y'a fɔ ɲɛna ko rappel kɛra Amadou Aya Sanogo ma k'a ka jugement bɛna kɛ donc jugement kɛra Amadou Aya Sanogo a bilala ko mɔgɔ minnu sara fana u ye olu joli bɔn wari fana sara an bɛna don dugu kɔnɔ ka mɔgɔw hakilinata ɲininkali kɛ o la min hakilinata ye min ye o ka se k'o fɔ an ye aw ni an bɛ se ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o la cogoya min na a y'an suita. Ani ɲaguma ne fa. Nba sɔngɔ bɛ dun de wa. Tɔɔrɔ se tɔgɔ ni jamu. Abdoulaye Asko Fare. Abdoulaye. Ok basi tɛ an sera ma bi ka se ka hakilinata dɔn Amadou Aya Sanogo ka bilali la. I hakilinata ye min ye i bɛ se k'o fɔ an ɲɛna. Bon ne hakilinata tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni Abdoulaye Asko Fare a ma bɛn ne ma parce que munna kiiri bɛ kɛ ni kiiri kɛra ka ban o kɔfɛ yafa bɛ kɛ. Mais n'i y'a ye juge ye min kɛ a bɛ comme sisan sariya m'a nɔ minɛ sariya m'a bila yafa tɛ kɛ nin kan kiiri de bɛ kɛ n bɛ misali kelen d'i ma Musa Traoré filɛ Musa Traoré jugement kɛra o kɔfɛ Alpha yafara ma o bɛ se ka kɛ. Mais ne an y'a mɛn dɔw bɛ k'a fɔ k'u ko k'u yafara ma o kuma tɛ tiɲɛ fana ya. Bon o kuma ye tiɲɛ parce que an y'a mɛn bon an tɛ se k'a fɔ an y'a mɛn yɛrɛ min kɛra yɛrɛ hali victime ninnu ka avocat olu ko dɔ dira victime ninnu somɔgɔ logement social 5 ma ani wari bon nin bɛɛ b'a jira jamana kɔnɔ nin bɛ impunité de encourager voilà impunité parce que ni nin kɛra fagali ne kɔni ma sariya si ye jamana kɔnɔ ni fagali a bɛ se ka to ten kiiri de bɛ kɛ o kɔfɛ yafa bɛ kɛ ni kiiri kɛra réconciliation bɛ kɛ o kɔfɛ mais ni kiiri ma kɛ o sisan ni yɛrɛ Mali justice yɛrɛ nin bɛ dana yɛrɛ ta ka b'u kan. Donc ladilikan jumɛn b'i bolo k'a f'u ye pour que u ka se k'a kɛ ka ɲa a kana to ka to namaratɔ ko la. Bon ne kɔni ladilikan min bɛ ne bolo toujours justice ka jɔ a jɔyɔrɔ la parce que an dalen don justice la mais nin ka danaya wulila ka bɔ ladilikan min bɛ u ka segin kiiri kan u ka kiiri ni kiiri kɛra o kɔfɛ yafa bɛ se ka mais ni kiiri ma kɛ ne kɔni n bɛ ladilikan min d'u ma mɔgɔ minnu ma yafa u ka taa CPI la tɛgɛ ka da Amadou Aya Sanogo ne se ka jɛn ni u ka taa CPI la. Merci kuma ɲɛna. An ɲaguma ne fa. Nba ça va? Ça va i tɔgɔ ni jamu. Moi c'est Jara Abdul Aziz. Jara Abdoulaye. Ok basi tɛ an ka bi micro bi Amadou Aya ka bilali kan comme u kun y'a minɛ tilala k'a bila ka tila k'a fɔ k'u bɛna a wele ko ka jugement kɛ donc jugement kɛra o y'a bila e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye? Ayiwa n'Ala ni kira sɔnna ma bon MaliKunafoni TV mɔgɔw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn vraiment ni ce a ka baaraw la baara ka ɲi Aya ka bilali yanni n da don o la fɔlɔ foliba bɛ jamanatigi yɛrɛ ye n'o ye bandaw ye a n'a ka mɔgɔ ani Asimu Koyita a n'u ka jama vraiment transition in mɔgɔ bɛɛ an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn bon Aya ka bilali a diyara an ye nka n'a bɛnna kuma ye fila ye o ye kuma ye fila ye sabula an ka faamaw ye Mali laada de lakile an y'o de fɔ Mali foyi tɛ yan ni bɛn tɛ Maliyɛn bɛɛ ye kelen ye bɛn de bɛ yan sigikafɔ de bɛ Mali kɔnɔ sinon Mali bɛ yɔrɔ min na bi ni bɛn tɛ ni sigikafɔ tɛ kuma min bɛ fɔ o tɛ san kun tɛ Mali sɔrɔ yan dɛ comme dɔnkilidalaw yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ko Mali ye ɲaji bɔ an kɔni ko de bɛ Mali créé la don min Mali yɛlɛla ko kelen de n'o ye indépendance 1960 depuis 68 fo bi Mali bɛ ka ɲaji bɔ nka Ala ni Mali n'a ka barika Ala ni malidenw n'u ka duwawudenya u bɛ Ala de kɔ u b'a kira de kɔ bɛn de bɛ yan kelenya de bɛ yan sigikafɔ de bɛ yan o de b'a to Mali bɛ yan bi sinon Mali tun bɛ position n'i ye nin kɛ diɲɛ dugu o dugu ye Mali tun tɛ exister yɛrɛ kuma tun bɛ fɔ mun ka jugu ni nin bɛɛ ye mais nin si tɛ baasi ye an bɛ se k'a fɔ n ko bon vraiment Mali kɔni a ka laada de lakile
nin tɛ baasi ye vraiment a kɔni a diyara an ye vraiment jamanatigiw y'u ka baara kɛ vraiment u y'u ka baara kɛ u ye baara ɲuman kɛ vraiment u ye baara ɲuman kɛ vraiment merci. Kuma ɲɛna merci beaucoup. Ani yang mani. Allah ça va? I tɔgɔ ni jamu? Tɔgɔ Umar Ɲangadu. Umar Ɲangadu. Ok basi tɛ an sira ma bi komi Amadou Aya bilala. A bilali e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye a ko k'a ɲɛna wa ou bien a ma ɲa de? Ok bon a bilali kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a ma ɲɛ. Amadou Aya Sanogo a ye mɔgɔ faga. Bon mɔgɔ dɔw fana minɛlen don k'olu ye coup d'état kɛ k'u bɛ fɛ ka coup d'état kɛ. Olu bɛ kaso la. Mɔgɔ a fun fɔra fana ko Amadou Aya Sanogo k'u ye mɔgɔ faga. Olu tila ka bila. Bon vraiment sariya y'a ka baara kɛ sariya ye a yira bon ko Amadou Aya Sanogo a nɔ tɛ ko la. Bon ne ko anw ma jɛnɛ a bilali ma jɛnɛ. Mais ko mɔgɔ minnu fagara u ko u ye wari sara olu u joli bɔn sara kɛ olu ka mɔgɔ ye ou bien? Bon u y'a kuma fɔ mais c'est kuma ninnu ye tiɲɛ. An kɔni ma dɔn kuma la. Ma dɔn kuma la. Donc kumakan jumɛn b'i bolo ladilikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye pour que u bɛ se ka ko kɛ tilennenya la cogoya min na? Bon ladilikan min bɛ yen dɔrɔn an bɛɛ maliyɛn de ye. Bon u ka maliyɛnw bɛɛ an kan ka bɛɛ minɛ kelen an kana dɔw san ni dɔ ye. Bon ne hakilina ye vraiment sinon a minɛni kɔni k'a bila ko a nɔ tɛ ko la tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ se ka don maliyɛnw kunkolo fɛ tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ sɔn ma minnu dun minɛni fana don k'u bɛ fɛ ka coup d'état kɛ olu ma deli ka coup d'état yɛrɛ kɛ fɔlɔ. N'a fɔra k'olu bɛ kaso la dɔw bɛ kɛnɛma vraiment an tɛ jɛn n'o ye voilà sariya ka baara kɛ mais sariya ye baara min kɛ a ma ɲɛ voilà. Merci kuma ɲɛna. Anula on cɛ. Si tɔgɔ ni jamu? Jibril Bacili. Jibril Bacili. Ok basi tɛ komi Amadou Aya Sanogo a kun minɛnen don u tilala k'a bila u tilala ka segin a minɛ tugun ka jugement kɛ donc u y'a bila a bilala yɛrɛ e hakilinata ye jumɛn ye bilali in kan? Bon ni hakilinata ye a bilacogo ma ɲi quoi parce que vu que fagali minnu kɛra l'argent ne remplace pas mɔgɔw ka sentiment émotion minnu kɛra mɔgɔw la quoi vu que personne caman sara donc imaginez i yɛrɛ par exemple an ka ta an ye frère ye quoi donc n'e ka mɔgɔ sara a bɛ mun k'i la vi e k'o lajɛ donc ko ka tila ka nin ko dabila tan kuma ma bɔ a la ko wari sarala bon minnu ye ko jeli fɛngɛ sɔngɔ quoi donc an b'a ye tiɲɛ yɛrɛ la a t'an si arranger vu que an filɛ nin yɔrɔ min na nous sommes dans un pays politique donc fɛn bɛɛ bɛ yan donc an b'a essayer toujours k'an ka pays la taa ɲɛ n'a fɔra droit bɛ ka baara kɛ loi bɛ ka ko décider k'a ka kɛ mais n'a dabirila a ma taa tagabolo la imagine a bɛna mɔgɔ wɛrɛ inciter k'a bila la donc en tant que jeune diplômé donc a bilali tiɲɛ yɛrɛ la a ma diya ne ye parce que ne tun bɛ fɛ loi ka taa tagabolo la min b'a yira bɛɛ kan ka juger sur le même droit d'égalité quoi donc sur ce a bilali ma diya ne kɔni et puis k'a lajɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ kaso la u minɛnen don comme coup d'état ka sɔrɔ prévu tɛ yen o ko bɛ ka dabiri vu que an bɛ k'an sigi k'a lamɛn halisa ɲɛ tɛ ka sɔrɔ donc an b'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la u ka nin ko lajɛ ka ɲɛ parce que ne yɛrɛ tanti den olu minnu b'a la a bɛ 45 bɔ bon a sara olu bɛɛ sara a ko dabirila olu de wulila ka tila ka a ko fɛngɛ quoi tiɲɛ yɛrɛ la a ma bɛn ne ma quoi. Ladilikan jumɛn b'i bolo kumakan jumɛn b'i bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye pour que ko se ka jugement kɛ tilennenya la cogoya min na? Bon laɲini min bɛ ne bolo walasa ka jugement kɛ nin cogo la donc u ka kuma u ka sigi ka ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na quoi parce que donc ni nin kɛra tan a bilala nin position na tan a bɛna mɔgɔ caman inciter à la violence quoi donc an bɛ k'o min éviter an tɛ fɛ a ka ko togo ye quoi donc vu que jeune baden bɛ carré kɔnɔ donc baara tɛ yen n'a fɔra délinquance bɛ ka taa a bɛ ka bonya quoi donc ko ka tila ka na nin ko dabiri mɔgɔ dun fagara de donc loi ye min fɔ a kan ka bato quoi donc an b'o ko de la. Ani ɲankuma ni kɔrɔkɛ. An b'a ni ɲankuma. I bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye. Ne tɔgɔ Ibrahim Sheikh Jawara. Ibrahim Sheikh Jawara. Ok basi tɛ an sera o ma bi
Amadou Aya Sanogo ka bilali kun komi a kun minɛnen don u y'a bila liberté provisoire la an y'o micro kɛ mais sisan u ye rappel k'a ma ka se k'a ka jugement yɛrɛ kɛ sisan a bilala pewu yɛrɛ e hakilinata ye jumɛn ye a ka bilali in diya yɛrɛ walima a ma diya e. Bon, tout d'abord n bɛ an filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ n ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ aw yɛrɛ fɛnɛ ɲɛ b'a sɛbɛnnen ne yɛrɛ ka fini kan ko MaliKunafoni.com TV vraiment ani ce a ka wuli ka jɔ la a bɛ baara min na vraiment ala ka sara bɛ masa Arahamani ne bolo a tɛ hadamaden si bolo parce que mɔgɔ min bɛ wuli ka mɔgɔ hakilinata ɲini information dɔ kan k'u hakilinata sɔrɔ pour que ka se ka kunnafoni jɛlen di mɔgɔ wɛrɛw ma olu sara tɛ mɔgɔ bolo. Bon o tɛmɛnen kɔfɛ ne ko ne ka hakilinata di Amadou Aya ka bilali kan ne bɛ se ka i jaabi dakuruɲɛ damadɔ de kɔnɔna na o fɔlɔ ye jumɛn ye. Je pense que ne o Aya wo ani ko min tun bɛ Aya kunkan nin bɛɛ lajɛlen sabatira jamana dɔ de kɔnɔ an bɛɛ bɛ jamana dɔ de kɔnɔ. Bon je pense que o jamana in kɔnɔ maa dɔw bɛ minnu ye sariya kalan kɛ an sigilen t'u la an b'a dɔn u ye baara min kalan kɛ a dɔnniw b'u la u bɛ se baara in na. Donc ni mɔgɔ sɔrɔla ka a ɲankanti k'a fɔ k'a ye ko kɛ ko min ma bɛn a tigi ka bila liberté provisoire la o kɔfɛ rappel k'a kɛ k'a tigi wele k'a ka jugement kɛ k'a bila définitivement mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i bɛ ɲugun don sariya ka baara la. Ne kɔni bolo ne ka faamuyali la n ka denmisɛnnin hakilina na n bɛ se ka fili ka da n kɔnɔna tiɲɛ kan mais minnu bɛ yen nɔ n'olu b'u k'u santi victimes ye an bɛ somɔgɔ b'a la an bɛ ka mɔgɔ b'a la mais ne sariya ko a y'a bilali k'a lajɛyara e tɛ se k'a nɔgɔ ne tɛ se k'a nɔgɔ olu tɛ se k'a nɔgɔ ça veut dire que ko min dara a la a kun nɔ t'a la parce que sariya minnu bɛ yen olu mana ten an de dar'u la k'u bila an kunna u fana ye kalikan dɔ de ta k'u b'u ka baara kɛ jɛlenya kɔnɔ. Bon n'a ye ne ɲininka n kɔnɔna ta la ne bɛ se ka min fɔ n hakilina ta la aw ye a y'a yɛrɛ bilali kan o ye nin de. Donc dakuruɲɛ damadɔni kɔnɔ pour ne pas monopoliser la parole n bɛ se ka nin de fɔ jama ka a faamu wala hakɛto b'a kan salala Muhamadin. Kuma ɲɛna mais ni kuma ka folikan jumɛn walima ladilikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw fana ɲɛna u ka baara taabolo la. Bon tout simplement ne bɛ se ka min fɔ sariya min n'a kalifalen b'u la mɔgɔ tɛ se ka kiti tigɛ ala place la olu bɛ ala ya jɔyɔrɔ de la dugukolo kan vraiment fɛn fɛn n'u b'a kɛ u k'a kɛ ni u ni masa Arahamani cɛlaya la. Ni ko bɛ maa ni maa ni ɲɔgɔn cɛ ni min jo t'a la jotigi ka jalaki tiɲɛtigi o ka tiɲɛ k'a lasegin a ma mais fɛn bɛɛ ka ɲi jɛlenya de kɔnɔ. Mais ne sariya y'a bila yɔrɔ min n b'a ɲini population fɛ an fɛnɛ kana wuli k'an ka justice k'an yɛrɛ. Sariya min bɛ yen n'a b'an bɛɛ jabajɛya ka jotigi jalaki ka tiɲɛtigi jɛya an ka t'o sariya kɔ vraiment ni min ma ɲɛ an ka ko layɛ ni hakili ye o de ye ne ka kuma laban ye ka tila ka foli kɛ victime somɔgɔw u bɛɛ lajɛlen ma vraiment u tɔɲɔna u yɛrɛ ka hakilina na u tɔɲɔna kosɛbɛ. Ala de ye tɔɲɔ wulibaga ye an b'a ɲini masa Arahamani fɛ tɔɲɔ ni degun min y'u sɔrɔ ala ka wuli k'o fɛnɛ fali hɛrɛ la o de tun ye ne ka kuma laban ye. Merci kuma ɲɛna i Jawara. An ɲankuma ne kɔrɔkɛ. An b'a an tɛ. I bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an lajɛlibaga ye. Ne tɔgɔ Alasani Tarawele. Alasani Tarawele. Ok basi tɛ an ka bi micro trottoir bɛ Amadou Aya Sanogo ka bilali kan u kun y'a bila liberté provisoire la mais u ye rappel k'a ma ka se k'a wele ka se k'a ka jugement kɛ cogoya min na donc a bilala pewu yɛrɛ e hakilinata ye jumɛn a ka bilali in diyara e wa ou bien a ma diya e ye. Ne y'a ka bilali ko kuma mɛn a diyara ne ye kojugu a ka bilali diyara ne ye bi min na an bɛ bɛn ani sabali de ko Mali kɔnɔ ko tɛ min tɛ ban o ye sɔrɔ a minɛna kun min na erreur de y'a sɔrɔ bon a bɛ se ka kɛ a bilalen filɛ nin ye n'a ma kɛ sababu ye ka ɲali kɛ a tɛna kɛ sababu ye ka tiɲɛni wɛrɛ don Mali kun donc vraiment a bilala a diyara ne ye kojugu. Kuma ɲɛna ok ladilikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye n'a sɔrɔ u bɛ ka baara kɛ sariya de kɔnɔ ka to o bolo in kan. Ladilikan min bɛ ne fɛ ka ɲɛfɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye tiɲɛ yɛrɛ la an jigiw yɛrɛ u ka baara kɛ ka ɲa tiɲɛ yɛrɛ an mago bɛ dɛmɛ la an bɛ fɛ kɛlɛ ka ban ka jamana kɔnɔ an ka nɔrɔ récupérer et puis an jeunes sans emploi an mago bɛ baara fana la. Kuma ɲɛna merci.
an ɲɛnguma ne kɔrɔkɛ Amba ne ba somɔgɔw seno i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an lajɛlibaga ne tɔgɔ Dirisa Bagayogo. Sabago ok basi tɛ an sera ma bi Amadou Aya ka bilali kun don kuma minɛ kun don y'a bila liberté provisoire la donc il rappelle k'a ma ka se ka wele k'a ka jugement kɛra sisan k'a bilala joli bɔnna mɔgɔ ka joli bɔnna u ye wari d'olu ma e hakilinata ye Amadou Aya ka bilali e hakilinata ye jumɛn k'a diyara e wa ou bien a ma diya i ye de Ne ba an tɛ se ka kuma ka tɛmɛ jamana kiiritigɛlaw kan n'olu ye justice ye donc n'olu ye dossier bila yɔrɔ min na ne fɛ a tɛ se ka tɛmɛ o kan ne yɛrɛ kɔni kelen na Aya ka bilali a diyara ne ye parce que jamana yɛrɛ ka loi d'entente nationale ni fɛnw bɛɛ kumana ko in kan en même temps minnu ye victime somɔgɔw ye e yɛrɛ bɔra k'a fɔ sa ko nafolo dir'u ma u sɔnna donc n'olu ka avocat taara ka ban k'a fɔ k'u sɔnna j'espère que kuma wɛrɛ t'o kɔfɛ donc jamana in an b'a basigili de kɔ donc an tɛ jamana in kalalen fɛ vraiment sinon an yɛrɛ jeunes an bɛ barada dɔrɔn de kunna an tɛ ka foyi ɲɛ sɔrɔ donc ni jamana basigira j'espère que o de ka ɲi malien bɛɛ ma voilà. ok kuma ɲɛna ladilikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ɲɛna pour que u bɛ se ka kow bɛɛ ta ba la kosɛbɛ tantɔ voilà ne bɛ min sɔrɔ k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la président Bandaw ka fara Asimi Goyita kan donc jamana bɛ bolo min kan bi minnu bɛ kuma camanw ni fɛnw na an bɛ min ɲini dɔrɔn u ka baara kɛ u ni Ala cɛmancɛ la u kana mɔgɔ ka côté ta ka tɛmɛ mɔgɔ ta kan Mali justice fana an b'a f'u ma ko bravo parce que u bɛ k'an kunna wolo an bɛ yɔrɔ min na ko bi sur le plan international vraiment ne bɛ se k'a fɔ ko je suis fier d'eux parce que u ye preuve caman yira an na ɲinan san in kɔnɔna na o ye changement ba ye an ka justice ka bolo kan donc an b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ baara min na u ka continuer ten u kana mɔgɔ lamɛn u kana parti pris kɛ k'a fɔ ni karisa gɛrɛlen don ɲɔgɔn na ni kungo b'a da la n ka a dɛmɛ ka tɛmɛ dɔ in kan u kan'o kɛ u ka bɛɛ bila a ka sariya kɔnɔna na a n'a ka droit kɔnɔna na. Merci kuma ɲɛna i Bagayogo. Ma chérie ça va? Ça va. Kan jumɛn bɛ yen? Kan fosi tɛ yen. Ko bɛɛ ka ɲi nɔ? Walayi dɔɔni. I bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛ Ne tɔgɔ Marabu Tunkara Binta Lamu. Ok basi tɛ an sera ma Amadou Aya ka bilali ko de don donc a kun minɛnen don u y'a bila liberté provisoire la u tila ka se ka rappel k'a ma ka se k'a ka jugement kɛ cogo min sisan a bilala e hakilinata ye jumɛn ye bilali nka bilali in diyara e wa ou bien a ma diya e de? A diyara ne parce que n'i bɛ fɛ bɛn ka na ko dɔw bɛ yen a b'o fɔ k'o bɔ aw senkɔrɔ aw bɛ bɛn ɲini kow la quoi ni justice ko k'a kan ka bila olu de b'u ka baara dɔn c'est que i b'a sɔrɔ a kun kan ka bila de nka a ka bilali diyara n ye hali bi Ala ka bɛn sabati an ka jamana kɔnɔ an bɛ Ala deli o de la. Ok kuma ladilikan jumɛn b'i bolo fana k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye ka se ka baara kɛ tilennenya la cogoya min na? Hali bi an jigi b'u kan dɛ hali bi maliyɛnw jigi b'u kan u k'a lajɛ hali bi u ka kow la ɲɛma jɔlen na o kɔni an b'o de ɲini u fɛ dɛ u ka Mali in basigi yɛrɛ yɛrɛ de walayi parce que mɔgɔw dar'olu olu la de ka danaya dɔw kan k'u bɛ se hali bi u ka danaya minɛn fa o de kɔni ka di an maliyɛnw ye vraiment an b'o de ɲini na hali bi Ala ka bɛn sabati Mali la yarabi Ala ka bɛn sabati Mali la an bɛ Ala deli o de la. Ala ka dugawu minɛ ayiwa an lajɛlibagaw an y'o de fɔ an ɲɛna an donna dugu kɔnɔ an ye mɔgɔ hakilinata ɲininkali kɛ bɛɛ y'i hakilinata fɔ Aya ka nin bilali ko in kan an y'o de fɔ an ɲɛna an bɛ aw de kama ka se ka kunnafoniya ɲini cogoya min na k'a di aw ma ka to fo aw sigiyɔrɔ la aw kana ɲinɛ ka j'aime ani commentaire kɛ an ka vidéo nataw kan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.